Bisibiri joué kalo tile mugan ani wolonwula san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ alamisadon joué kalo tile mugan ani duuru san 2024 kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛla Asimi Goita ale bɔla ka château dɔ ko o yɛrɛ kɔni dayɛlɛ Ntafarakaw fɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni ni a dayɛlɛla n'a a ka conseiller spécial ye Agibu Danbɛlɛ ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ani bonya ni karamaba ye ni ma ko fɔta ninnu ma o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛla Asimi Goita ko kabi a yɛlɛla fanga o yɛrɛ kɔni na ko ni yɛrɛ kɔni tun bɛ bɛn a château 400 ma. Ka sanga ni an ka fanga tigilamɔgɔw ka kunnafoniya kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigilakaw état-major général des armées ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni di alamisadon joué kalo tile mugan ani duuru san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko nin don kofɔta in na an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ni banbagaciw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na tɛnzan watɛni ni ale bɛ Kidali marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie ale ni Mali o frontière la a yirala k'a fɔ kari ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni sera ka banbagaci caman ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ko banbagaci minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u na ko olu yɛrɛ kɔni bɛ taa maa mugan o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ani u bololafɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka bolimafɛnw ale ni u ka maramafɛn caman o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko an ka fanga tigilamɔgɔ maa fila ko olu bɔnɛna u na maa 10 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni jogila o ka blindé fila ale ni pick-up den fila o yɛrɛ fɛnɛ cɛna ni binganni wale senfɛ kunu jumadon joué kalo tile mugan ani wɔɔrɔ san 2024 kɔnɔna na kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni tilala ka bɔ tuguni k'a yira k'a fɔ tuguni ko u bɛ kari ɲɔgɔnna na halisa ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni état-major général a yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ ka buna adamadenw ka u n'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen kisi nka u y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko u bɛ tila ka na ni kunnafoniya jɔnjɔn ye ka se buna adamadenw tulo ma. Halisa an bɛ to Kidali ale ye kunnafoniyaw kɔnɔna na bisibiri don joué kalo tile mugan ani wolonwula san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka fanga tigilamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka pankuru dɔ u ka hélico dɔ ko ale yɛrɛ kɔni cunna ka jigin k'a sɔrɔ a jigin waati o tun ma se nka a yirala k'a fɔ maa si o ma bɔnɛ a nin na. Kunu jumadon joué kalo tile mugan ani wɔɔrɔ san 2024 école des sous-officiers de Banankɔrɔ a yirala k'a fɔ olu maaw ka cérémonie ba kɛla min yɛrɛ kɔni kɛla ministre de la défense et des anciens combattants ale ka yamaruya kɔnɔna na Sadio Kamara a yirala k'a fɔ ɲinɛta la u yɛrɛ kɔni tun bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ fɔ maa 373 ɲɔgɔn kɔ la ɲinɛta kɔnɔna maa min yɛrɛ kɔni ale ye sebaaya ta ale bɛ wele ko Musa Balo a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tala ni 17 surveillant ye u ka compagnie na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ samiyɛji o yɛrɛ kɔni sela ba Maliba ale fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni wagati damadɔ in na sanji ale yɛrɛ kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ Bamakɔ ale ni a lamini bɛɛ lajɛlen na ni tile fila yɛrɛ kɔni na sanji ale yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ ka tiɲɛniba o yɛrɛ kɔni kɛ yɔrɔ caman na fɛn min yɛrɛ kɔni ye maire ye olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ quartier o quartier ni aw yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la k'a ye jibolisira o tɛ ka sɔrɔ a ka yɔrɔ fan minnu fɛ ko a ka wele ka o bila o ma ko u yɛrɛ kɔni bɛ se ka wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɛ walasa ji sira o bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na an bɛ taa bilakaw olu fɛ yen nɔ joué kalo tile mugan ani fila kɔnɔna na san 2024 sanji ale yɛrɛ kɔni bɔla ka tiɲɛniba o yɛrɛ kɔni kɛ u ka marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ sanji o yɛrɛ kɔni dɔ la maa 400 ɲɔgɔn kɔ olu de ka so kɔnɔ so 20 ɲɔgɔn kɔ ko sanji yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka olu bin ni yɛrɛ kɔni kɛla dusuma ko kabakababa ye ni marabolo ma u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka dɛmɛ o sɔrɔ cogoya min na samiyɛji timi ma an bɛ ala deli ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma k'an kisi a gɛrɛgɛrɛw tɔɔrɔ ma. Ka sanga ni diinɛ ko kunnafoniyaw kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la chrétien diinɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka catholique min ni ale bɛ Bamakɔ a yirala k'a fɔ ale gɛrɛsɛgɛla archevêque kura la ni a bɛ wele ko monsieur Robert Cissé a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni kɛla u ka archevêque kura ye a ye maa min nɔna ta sa o de bɛ wele ko cardinal Jean Zerbo monsieur Robert Cissé kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko a kɔni tun bɛ wagati damadɔ o bɔ ale kɔni tun bɛ Sikaso ale tun ye Sikaso évêque kɔrɔlen nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a yɛrɛ kɔni nana Bamakɔ yan nɔ ni a kɛla catholique olu yɛrɛ kɔni ka évêque kura ye.
kasi kunnafoni na a yirala k'a fɔ ko kari dɔ o yɛrɛ kɔni kun bɛ ka Dusuma Kasti kunnafoni na a yirala k'a fɔ Asko kari dɔ ni ale kun bɛ ka bɔ Kundamu ka kunda Bamako kan ale ni kari min bɛ yen nɔ compagnie Siya ni ale kun bɛ ka bɔ Dide ka kunda Mopti kan kunnafoni olu yɛrɛ kɔni bɔla alamisa don juillet kalo tile 25 san 2024 kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka siraba kasara o yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa 8 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ka maa caman ka olu jogun o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka chauffeur kɔ ye ko ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na an bɛ Ala deli minnu bɔnɛna u ni na an bɛ Ala deli Ala ka badanɛma k'o di u ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma minnu yɛrɛ fɛnɛ jogila an bɛ Ala deli Ala ka nɔgɔya bɛɛ kɛ olu ye. An bɛna an ka aéroport international Modibo Keyita ale kɔnɔna na a yirala k'a fɔ tɛnɛndon juillet kalo tile 22 san 2024 kɔnɔna na ko maa 2 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni minɛna ko maa 2 ninnu ko sigana o yɛrɛ kɔni kun kɛlen no olu la kosɛbɛ o y'a yira k'a fɔ ko maa 2 ninnu ko cocaïne o yɛrɛ kɔni sɔrɔla olu kun cocaïne min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ fo kilogramme 12 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ni o yɛrɛ kɔni valeur bɛ yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ 400,000 ale ni 80 ɲɔgɔn kɔ la fanga tigilamɔgɔ halisa u bɛ olu ka bolo kan. An bɛ taa kɔnkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire kabi alamisa don juillet kalo tile 25 kɔnɔna na san 2024 kunnafoni olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire jamanaden dɔ olu ni fanga tigilamɔgɔw u bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka sababuya kɛ a yirala k'a fɔ ko u ka marabolo kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye feerekɛlaw minnu bɛ sigi gitɔrɔnda la ko u yɛrɛ kɔni tun bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka olu lawuli o yɛrɛ kɔni kɛla dusuma kasiba ye feerekɛla ninnu ma o de kɔni kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni wulila ka kari ɲɔgɔn na u yɛrɛ kɔni kɛ ni u ka fini tigilamɔgɔ ye a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to cɛni caman u yɛrɛ kɔni bɛ ka don u ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Niger cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général Abdramane Tiani alamisa don juillet kalo tile 25 kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni wele ko o yɛrɛ kɔni bila AES doyen chef yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina ani Niger ale ni Togo u yɛrɛ kɔni tala ka taa lasigiba o yɛrɛ kɔni kɛ Niger jamana kɔnɔna na ka kumaɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni kɛ kumaɲɔgɔn min ni o yɛrɛ kɔni bolila somi fɔlɔ min ni o yɛrɛ kɔni kɛla Niger ale marabolo kɔnɔna na. Halisa an bɛ to Niger ale ka kunnafoniw kɔnɔna na Niger ale yɛrɛ kɔni ka site minière dɔ min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Orano ni ale yɛrɛ kɔni mara bɛ Faransɛw ka mara kɔnɔna na kunnafoniw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka ɲɔgiri kɛ ale yɛrɛ kɔni bara la ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni ye cɛnni damadɔ o yɛrɛ kɔni don kun bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ fɔ euro wari miliyɔn 133 ɲɔgɔn kɔ la. Farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko la an bɛ taa Faransi a yirala k'a fɔ Jeux olympiques ale yɛrɛ kɔni baaraw daminɛna kunun jumadon juillet kalo tile 26 san 2024 kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ye ko ale yɛrɛ kɔni sen o bɛna ye ɲinɛta la wa a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna o seko n'u dɔnko ko o yira walasa ka sebaya o yɛrɛ kɔni ta o tɛmɛnen kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko la a yirala k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ caman o yɛrɛ kɔni baaraw daminɛna ni dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye football masculin ale ni rugby olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni k'u nafa o kɛla kabi arabadon juillet kalo tile 24 san 2024 kɔnɔna na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na.